Balimaw Anyokuma, très urgent. Balimaw Kabakobe Dougou Kono, bi, jeudi 18 juin 2026, Malion ala sago au sago, Faransika, Medjambe ko Jeune Afrique ko Faransia proposé Kabe Bina Jara Nunu, Kuka Marfa Douma, Kuka Asimi Genga Bo Fangala, Faransi ani Ukraine. Français ou Reda Blade, donc c'est officiel. Et puis, vous pouvez Bina Jara Nunto et les Massam non. Ko les opposants exilés. Mogotima Bolo, avec Jeune Afrique, ça fait Mogotima Bolo ko politicien. Politicien, c'est comme Marfa Chiou. Ou comme Bina Jaraka Mogodema. Ou yemu, scénario syrien moukede. C'est le scénario syrien qui est en préparation contre le Mali. Malien, ou ya bod dogola, ou ya dakaneka. Ou de kosongo asimingibe sinogola. Asimingo tabe sinogola. Mali c'est que puissance kateme Syrika. Avion Sougube Kumbe Syrie, par exemple, a dit un bombardement à Mamouda Nunga. Mais au Mokolo, une flaque à Fangata Syrie. Ama défection de Katia Mali armée là. Amo Roni remarqué à Mogoma famille Halibi. Plan Moume mena plan for Anganabi. Ka Asimi Kota gang abo Fangala. Ka Fangata ka di ni marfatiki Nunuma. Ou de plan de ka préparé. Et puis, plan Savana Fana Mouye. Ou ka Bina Jaraga Mogon Nunute ka fait folumade. Ou ka Araporu Fana Glan en même temps Tougouni. Eh, Janfa Nkono ka dunde. Ou bien, rapport au gland, ka accusation ke, ko depuis Assimi nana, ko Assimi ka irisu de ta. Ko irisu ka taka malien de fara, ko ka chia ou fara. Malien, menda et mentigiladi. Français ou Rebecca Moufo. Français que l'intérêt, Mougotima Boloko, Français de France que l'intérêt. Amae, et Syrie tient fleni. Halibi, et Amérique présent à tantôt. Aéré aïe, ko non, ko Mougoyana Madou. Mogomi toko blara liste noire là comme mogo fagala dou bi o ni ma jiya ma ba o tege be nyogon bulu le monde est faux de na Bina Jara yi farasi do makana balawla na yada gal yi farasi do makana balawla mogo be ka ko minimiser ko inte minimiser les blende yaro Iran kere ken commencer be ka basan ubunu nyasi Afrique de masisa aw ni anga janga nyoro fan la jetuni ne ba fo nyena ne te ka foko ne be ka information midi ay ta Jeune Afrique page ça va beta se benisoro. Alors, ils ont un calan français là. Ko voilà, un namede. Ko Barbous Drone est exilé. Des Français ont proposé des armes. Des Français ont proposé des armes ukrainiennes aux opposants maliens. N'afra ko opposants maliens. Mogo chamawa mirina fo on de don quoi. Parce qu'on est assimi mande on t'aide. Ou comme Bina Jara ndema. Ça veut dire que les opposants exilés. Marfatigi nous MNLA ni Sema Mogoni font ou combo de massa. On sait Marfatilaou. Ou Marfa de Mounouma au Bolo, où il y a des flecs à Formado. Que la France propose. Non, Kuba propose, ou m'a proposé, ou a Douma Eradi. Au Ratikele, ou be Kolu, Kabina Jaran Koku Dje, Kayada Gali Amadou Kufa Kolu Koku Dje. Non, le Komunge Kain ou de Kain. Parce que Diabo de boulou bien à Nyogonege. Nous go munka au moins, nous go au moins. Angani be coulé en bas au Bengalonga. Awa weka action mkene a maninere. Al nasimi ko manine. Ni action manine quoi. Na action begake. Maintenant, on de ganga munde ke sang. On de ganga solution ke wala sa. Ou beka plan munka kananya. Mais asim beka malion kele quoi. Bon, kele aga gela asimi ga gagner kele na o de problème. Et puis plan beka ke asimi yere contrôle asimi be sino la palais kono. Aya la beka munka no. Aya ni kuma la me de malien. Bela jelinga ni kuma la me. Ce qui se passe actuellement, c'est les exactions du groupe paramilitaire Wagner qui a été recruté par le Mali à partir de 2022 pour faire du nettoyage ethnique sur les populations touareg essentiellement, mais aussi Peul. Donc c'est-à-dire deux populations nomades qui habitent donc ce territoire de l'Azawad, du Nord Mali. C'est un sujet extrêmement dur parce que on a affaire à un vrai ethnocide et c'est un sujet extrêmement dur parce que pratiquement aucun média ne le dénonce en tant que tel. On ne mentionne jamais pratiquement les Wagner ni la responsabilité surtout de ceux qui l'ont recruté, c'est-à-dire l'État malien. On parle de djihadistes, enfin tout est très très confus. Et en fait l'État malien se sert de tout ça pour dire que les Peuls et les Touaregs sont des terroristes. Et il s'en prend à toutes les populations civiles, sans distinction. Donc c'est pour ça que je dis, et je le répète noir sur blanc, et c'est du nettoyage ethnique et ça dure depuis
plus de 3 ans maintenant. Et le nettoyage ethnique commence réellement à partir de août 2023 où l'armée malienne, enfin le Bamako viole les accords de paix. Ils vont donc attaquer. Donc de l'autre côté, la résistance s'est mise en place avec les Touaregs. Et donc il y a une guerre complètement déséquilibrée qui va se mettre en place parce que d'un côté on a des Touaregs qui sont armés de pick-up et de Kalachnikov en gros parce qu'ils n'ont rien d'autre. Et de l'autre côté il y a à peu près 1500 mercenaires Wagner. Il y a une armée nationale qui est l'armée malienne, les FAMA. Il y a des drones turcs qui ont été livrés, donc des TB2, donc des drones dernière génération qui sont livrés par la Turquie au Mali, ouais. Et tout ça, ça se passe en 2023 et je défie vraiment beaucoup de gens qui vont me dire oui, on en a entendu parler. Non. Voilà, il y a une vidéo sur Robidi. Nous avons une vidéo qui a donc mais il y a une vidéo sur Robidi. Avec la vidéo avec réseau fan baby. Mais il y a une vidéo qui a domina quoi. Qui a vidéo qui a kunu en tado. Il y a une balle qui awa ubeka sebo ka meja ofana video ere ka boinde ubeka se asimi go itaka CP itaka plan jumɛn be sando uba fɔ nunu ma ko ube munu yɛrɛ tero yi kolu de mɔgɔ ɲuman ye ko asimi de tero plan tɛ dɔwɛrɛ de ka fɔ ko asimi yɛrɛ de mɔgɔ jugu ye sari fagali munu bɛ kɛ o bɛɛ turu bɛ na ta ka da asimi go ita de kun o de kɛ kadafina masa u ye tero bila ka taa Libi fa tero to dɔrɔn dɛ tero tubabu ninnu yɛrɛ de wa n'i ka jamana bɛ tan cogo la e bɛ ka taa mɔgɔ bali ko mɔgɔ tɛ yɛlɛ motobaw sanfɛ e bɛ ka taa mɔgɔ ka dahirimɛ minɛ o la e bɛ ka taga jamana justice ta k'u instrumentaliser k'i ka jamanadenw k'u brigander k'i ka jamanadenw k'u minɛ k'u don kaso la o wagati kelen jugu kun kelen o bɛ kana ka jamana yɛrɛ tɔ ci ka taa fɛ n'i y'a ye ni maa min ye fanga sɔrɔ Assimi Goïta ka faute de don dɛ n tɛ dogo aw la c'est la faute au président Assimi ça il faut qu'on se dise cette vérité bon ni ne bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ nin image nin na c'est une image qui m'a fait pleurer Assimi Goïta kunkolo man ne o tiɲɛ wala ne taara deli Mali ka bi ni Mali bira dama ne yɛrɛ la sans mentir ne somɔgɔ bɛ Mali fan bɛɛ ka taa Kidali fo Kayi wala ne somɔgɔ b'a bɛɛ la bon u bɛ ka ni exaction ko kuma min fɔ ne u bɛ ka kuma min fɔ tan c'est vrai armée mɔgɔw dɔw ye erreur dɔw kɛ o ye tiɲɛ de an y'a fɔ an ka kuma ni sɔrɔsiw ye Mali sɔrɔsi dɔw bɛ yen n'u y'i minɛ ni hali ni ye nkalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔ dɔ la u bɛ taga tigi faga sɔrɔsi dɔw b'a kɛ dɛ Mali sɔrɔsi bɛɛ tɛ Mali sɔrɔsi c'est une armée professionnelle Mali sɔrɔsi ye sɔrɔsi ɲuman de mais kelen-kelenni minnu bɛ yen n'olu man ɲi a ye kuma olu fɛ u ka ko dɔw dabila sinon u bɛ armée bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ alors que c'est une bonne armée moi je soutiens l'armée malienne c'est une armée professionnelle mais ni ne plan bɛ kala bɛɛ tan plan de dɔwɛrɛ dɛ yara an ka sɔrɔsi caman bɛ ka démissionner bi ka taga le deuxième plan c'est quoi Mali officier minnu bɛ Bamakɔ dɛ u bɛ commencer ka olu infiltrer sisan mais u donna siri officier ka k'olu infiltrer kuma bɛ Mali tan ni ko k'i bɛ don Mali ni wallahi ninnu tɛ k'u sɔbɛ don Mali kɛlɛli ma ni ninnu sɔbɛ bɛ Mali kɛlɛ ninnu bɛ se ka Assimi wuli à la minute mais u ni Assimi yɛrɛ fana bɛ ko dɔw kɛla quoi donc a man nɔgɔn quoi donc u bɛ taga molo n'a ye sinon n'u ko k'u b'a wuli dɛ n b'o fɔ an na dɛ ni occidentaux ko ko Assimi tɛ si fanga la ni kɔrɔna cɛ a tɛ si hali Russie seko t'a la o ye Bashar wuli yan n'a wusura Russie yɛrɛ b'a fɔ k'Assimi ka taga u fɛ yen n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na n'i bɛ fɛ ka se tubabu la i n'i ka jamanadenw ka bɛn mais n'i ka jamanadenw man di tɔw b'i kɛnɛ a bɛ lebuli da i kan i ma sigi ni mun ye plan tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ wallahi u bɛ ka Bamakɔ binni de o plan de bɛ ka préparer tan ne y'a la sɔmi dɛ n y'a fɔ ɲɛna dɛ n ye vidéo dɔ kɛ kunun ou bien kura sini n k'aw ma n ko 15 000 personnes n ko nana u renfort bɛ ka na armes sophistiquées b'i bolo drone Ukrainiens ka drone k'u bɛ k'olu commencer k'o di o drone ninnu mana wuli a bɛ se k'i to fɔ Kayi ka wuli ka na farafu kɛ Bamakɔ est-ce que a b'o kalama u ka drone minnu bɛ n'a b'a fɔ ko drone kamikaze n'i bɛ se i bɛ to Kayi ka wuli a bɛ kilomètre 100 caman boli ka sɔrɔ ka taa farafu kɛ 1000 kilomètres i bɛ to fɔ Kidali ka Bamakɔ gosi o drone u bɛ ka commencer ka mɔgɔ entraîner n'o de a yɔrɔ yɛrɛ sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la n y'a sɛbɛnnen a yɔrɔ la ko u bɛ ka commencer k'u entraîner de u bɛ ka commencer ka tero entraîner de u ma tila fɔlɔ a sigi Bamakɔ kɔnɔ finman ka ɲi jɛman man ɲi a politicien de Mali ci oi Assimi Goïta nana sɔrɔ Mali tiɲɛnen don est-ce que a tɛ kɔnɔ sutaka fɔ la a y'an faga quoi wallahi n'an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ma an tɛ se nin bɛɛ la mais voilà le coup est déjà parti
Ça me fait mal. Mais ni information de Kanibi. Faransi bora Faransi ma doga yafo. Ou yafo de kube ka marfa di opposant politique ma. Aya yo to tient mudanga surasuka ani irisuka. Mais moi je soutiens l'armée malienne. Et puis irisuka to mal la kadne. Si ça obena irisuka surasu de diaboliser ça kolu ke terror yi. Ka munu yere mo ko fagala yere kolu ke ina folu ke olu révolutionnaire udi. Eh ala ka jamana kisi o de kunda kan be.